Balimao Agnokma, très urgent. Balimao, bonne nouvelle du bas de B, dimanche 27 juillet 2025. Mali bâtiment munka boni Mali bâtiment bela jele labe woleko AMRTP. Mali bela jele kani États-Unis naje. Mali abe ni États-Unis baina. Mali ka gouvernement bâtiment munka boni gouvernement bâtiment bela jele Dr. Shogel Kokala Maïga dajo. Uma soga inauguré ali Chine. Aya jo depuis atete clé wakati la ajo de fobi. Uma soga inauguré kona inaugura kabe foko Shogel Maïga dajo. Ko tokobe di Shogel mama soga inauguré. Mali amena kuma Vladimir Poutine fana kambi. Amena kuma irisu nana Mali kono choko jumembi. Mali amena révélation baou de kebi. Shogel Kokala Maïga kakoka amena kuma fe fo. Mali on a été vérifié ngalon kele atenga kuma ina. Mese ka fili ni fili la fana mba fo. Mais mba do mena kuma mun fo mbolo ba bek se ka wa mena be prévu fana ira ulabi. Shogel Kokala Maïga kele premier ministre aye milliard keme ani milliard kele ao de faranyogon kan ko o sevi ntaraba fa bamananga na choko mina kwa ayo de économiser ko faranyogon kan wala sa Mali bise kata marfa o ni fonsa Shogel Kokala Maïga ka a kele premier ministre malien aka caisse noire aka wari mu kumbe dama ama maka ka caisse noire là dans l'histoire du Mali. Premier ministre Moussigra ama maka ka caisse noire la Shogel Kokala Maïga ka caisse noire ama songa daele wari baka bulula ama songa makala aka caisse noire ama makala ayere sara no e million million duruye Shogel Kokala Maïga koko no koka classe sabayi koka to ka fangele di arme maka fangele do kurana Shogel dake ama Shogel kunta sara ireta premier ministre sara wa million duruye Shogel Kokala Maïga koko no koka classe sabayi Malion horonya ikilindi ayaw kolosi fen chama fen mun bebe biriye abete sanouyi nebe kanim fen fonyena bi Shogel balolembe les données sont là les chiffres sont là Malion ngalo madeli ga jamana sijo tien de be jamana jo Patrice Lumumba be faga domi Malion dien galonte mu noro Patrice Lumumba la Irisu nana choko jume Mali kono Irisu kunte fe kana Mali kono de Malion bi révélation kadide Irisu kunte fe kana Mali kono Irisi kelengele nunu kunte fe kana Mali kono de Malion Irisu ka kare ka arme tactique ou di Malima grâce à Shogel Moussa Traoré Sadio Kamara ni officier do Assimi Goïta ku yu opposé ko Irisu ka sura soutena Mali kono est-ce que Malien chamambo orofana kalama Malien ko ko songa mango bi video to de ko révélation.com nous introduction de Kafonyana de amena do détail du développement de kono Shogel Maïga kumena centre commercial aya la mede Shogel kumé fait ka centre voilà complexe industriel a kumé fait ko josegu usine be ka kono atelier be ka kono ferme ani élevage ani abe Shogel taraka financement ngini jamana binani ka atete to fangala Afrique du Sud de Kokabena Mali demain. Malion, Kokata complexe industriel Kokata Josegu. A financement perlé ka banque mami. Politicien de Otara fo atete na konye Shogel Maïga toy akani jo kabeke Mali pirizai. Malion ninda nga jamana ou bla kofe. C'est-à-dire nte fait ni kapsa ke oba tokota quoi. Ima abo en tant que ni phénomène banga dougulante tanya fait. Imagine le plus grand bâtiment du Mali. AMRTP, Shogel Dajo, Mali États-Unis mignonté, so mignonté gouvernement ka so bela, Shogel Maïga de to AMRTP la kajo. Ou kume loinse de là, aye dema ou nini. Ka i débrouillé, kan États-Unis jo Malien. Avec bon AMRTP la domina taraka milliard bioro de ta kono. Shogel de AMRTP créé, Shogel de AGFO créé, Shogel de TDP créé. Fait chamaben Mali kono service chamaben Mali kono Shogel di sika kungolo la bara en tant que docteur en télécommunication allez da be créer ou be ka to tien fait mon allez da créer Malio alaka alaka bela jelen kisi majuguma nini majugu jarabila nogo da bangini kila nogo di Malio ima ye farafina tura ko fe anyanga denyuma na gushidi na mogo sara kuma mina de 100 100 ametla ka kasi usu no fe nebe ka kuma mu fanyana bi me ka kuma migini nga kasi
Nye sigi ka mbiri ka Choguel ka baranyuma na je ka tla ka ye bi ko de tobe ka tien. Nous avons fait 1 million de chouins, ou pas 1 milliard de chouins. Eh, Massa Djibarou. Moi, je suis mais il ne mérite pas ça. Mais ne be fin faut qu'il y ait la belle gelée vous bénéboulou. Ne be na fin de fana ira aula bi Malion. Patrice Lumumba bi domina. Oui, Patrice Lumumba Congo président Patrice Lumumba bi domina. Oui, ya Buruja ka goya Congolais beye. Congolais do bora. Patrice Lumumba fagara domina. Congolais do bora ka dunu ni balata. Mali a vidéo flé meka vidéo meka nga fait zapper ka tike mena vidéo nguma vidéo préparé nguma vidéo la ben ngoma ira la mais mena obligé ka vidéo mboka ira la Patrice Lumumba fagara domina Congolais do bora ka dunu ni balata ka tekere fo ko Patrice Lumumba fagara ka nyana ere di do ere ko Patrice Lumumba konali olu ya nyana ma soro ko lu ba du Congolais dendo yoke katla ka Patrice Lumumba muso ka lebu bon farafun degelembe moko la gauche de la moko kanya be faga an denyuma fe be ba nya bela de le faga ngana son angana son ka kodo ke katla ka nimisa ne segu tungarabe ka ula somidi neni al qur'ane che fefebe ka fo Choguel ma bengalo Choguel halaladi Choguel kara mali fe wallahi billahi chenge mali kanu ben le cerveau kara mali fe male mama ti mali fe ne segu tungarati fe mais mama be mali fe ne segu tungarane be say no fe aw kolosi fanga be munu bolo waru bu bolo ube moko da sumu ube moko san ou bloquer mon la gauche que ngalo noro moko la o de be ka ke transition kono transition te tien klinka ne de flek afanya na bi irisu be na domina irisu ko kuma dana de irisu kunte feka na en réalité il voulait pas venir les risques ne voulaient pas venir ou ko kuma danga moko la quoi irisu ko kuma danga moko la bi o madawula chini irisu ka karia ka arme tactique ka di malima Moussa Traoré général Moussa Traoré. C'est grâce à lui. Et puis maintenant, ndado complexi, segu complexi ko yoro la parce que nya introduction ni fait on drone fort mais maintenant ndado ala ka dit ama pour kelengelem flendi Choguel ko kala mega milliard kele de do fena matériel la ka di Mali ama pour kelema. Et Grand Bassam terrorisme nous tara Grand Bassam attaquer ke Côte d'Ivoire. En Arabie Saoudite Choguel Maïga da betroussé ka matériel glam Mali kono ka Mali service de renseignement ka matériel bla kono mu se ka to Mali bi se ka terrorisme kele choko bina Choguel Maïga do barake Mali on ne be ka fefe fayana tout est documenté wallahi ngalongelen tala nin qur'ana che mega kuma feni ala chama chedla ayo koloshi aw kana propagande kuma ulame ayo koloshi aw kana bifli kono ne segu tungara de be ka kuma fe billahi nete Mali janfa ni Mali janfa ala kana tunda mega kuma ni ala chama chedla donc si ça mena bon amena do détails ou kono samno voici les détails anga follow et pour le cas de AMRTP amet la ka do détails ou kono Choguel ko kala Maïga ay projet chamanke alika ibeka toyi Choguel Maïga kungo kawe 100,000 ordinateur ba keme yara ibeka ko campagne kabe ordinateur di mokoma Choguel Maïga nani projet de ko 100,000 ordinateur ibeka mogo tarafo ibeka na ko ni Choguel ya ke dron ko Choguel ba tokota u yaka projet fana kali uta banende yara Choguel de AGFO créé ka SMDP ko créé AMRDP ko créé ani TDS ko lu be créé olu be pour faire baw de bi u be ka Mali on de mebi communication na ka tagani téléphone noro ni fauna Choguel da barabeke Malion katla kata milliard keme fla ani milliard keme fla ni bidru ka négocier ka di Malima avec ka américain bolo troni ka dawo ka milliard keme fla ka négocier kor warla ado Choguel Maïga de sera ki nyajo Amérique nyana ka parapata pafo fo américain ka président ye ATT to sinola 4h du matin ka ATT wole ko Choguel Maïga be ko lu sege parce que tubabu degelembe de ko ka prix fixé Choguel ko non ko on devait prix fixé Choguel ya milliard keme flani biduru ta bla Mali kesi de la Amadou mo mi milliard keme flani biduru ta ga daga jamana ma ota baninde Choguel Maïga ka to premier ministre la tara Qatar
kata milliard tan ani duru atara ko mine Qatar milliard tan duru ani tlan ataro mine Qatar kono di Mali ma ko ka Mali demenaye ka ministre bɛɛ sara tigɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka di Sadio Kamara ma ka taa marifa sangana d'a ma Choguel Maïga do kɛ aw de bɛ bɔ bi Mali aw kɔlɔsi a y'aw kɔlɔsi aw kana bi filiw kɔnɔ minnu bɛ ka kuma Choguel ma hɔrɔn tɛ walayi a y'a bɛɛ lajɛ maa ye révolution kɛ a ye taa yɛrɛ wolo kɔnɔna na mouvement yɛrɛ wolo debout sur rempart kɔnɔna na mouvement ba minnu ye révolution kɛ n ko tɛ infiltré minnu kun bɛ mouvement na dɛ parce que mouvement infiltré b'a la mouvement ba fɛn fɛn kɛlɛ kɛ à 90% si tɛ ka Choguel critiquer parce que u b'a an bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi a ye yɛrɛ wolo mɔgɔ jumɛn bɔ a ye Ben le cerveau kanubaga jumɛn ye k'a bɛ ka dɔ fɔ Choguel ma a ye taa M5 kɔnɔ a ye bɛ jɔ la ka bɔ M5 kɔnɔ bi k'a bɛ ka Choguel kɔrɔfɔ non a bɛɛ ye mɔgɔ kɔrɔ minnu de système kɔrɔ mɔgɔw de don quoi Mali ala ka tiɲɛ bange imagine Choguel Maïga a y'o baaraw bɛɛ kɛ Mali ye a ye nin bɛɛ kɛ Mali ye et puis n tɛ baara bannen dɛ an bɛ RTP t'a la an ka jan an bɛ RTP t'a la mɛ voilà nin bâtiment nin bɛ Bamako nin bâtiment nin jɔra ka Choguel to RMTP la yen ARMTP la ka Choguel to yɔrɔ la yen régulation du téléphonie mobile à la République du Mali Mali ka nɛgɛjuru siraw ka se k'olu yɛrɛ kɛ Mali togodaw ni région ni cercle la Choguel bilala ale ɲɛmɔgɔ la san 2007 ninnu kɔnɔna na a tɛ ka gouvernement kɔnɔ Choguel bɛ bila la don min na o bɛ so dɔ de kɔnɔ a se 2000 kɔnɔ so nin bɛ sara kalo 50,000 o tun ye location de ye Choguel ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la a ye nin so nin jɔ k'a di Mali État ma ni Mali ka nɛgɛjuru sira wari ye a kɛlen ka so nin jɔ a tilala ka wari kasabiya mun to yen miliyari 60 60 miliyari so jɔlen kɔfɛ ka ban kɛsi kɔnɔ miliyari 60 b'a kɔnɔ o tigi de bɛ wele ko docteur Choguel Kokala Maïga mais a b'a dɔn mun na nin so nin dɔnnen tɛ maliyɛndenw fɛ yan parce que Mali fanga ma sɔn ka so nin dayɛlɛ publiquement k'a fɔ a ye n'an ka taa nin so nin dayɛlɛ inauguration ka fleur tigɛ ka juru tigɛ ka bɔ a da la ka don a kɔnɔ ka baara kɛ Mali autorité ma sɔn ka kɛ fɔ an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi mais bâtiment dayɛlɛlen don baara bɛ ka kɛ a kɔnɔ o bɔra location na kana sigi a kɔnɔ o bɛ jamana ka baara la a kɔnɔ mais so nin jamana ma sɔn ka so nin dayɛlɛ parce que ni jamana ye so nin dayɛlɛ a bɛ fɔ ko Choguel de y'a jɔ quoi mais so dayɛlɛlen don baara bɛ ka kɛ a kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ Bamako kɔnɔ wa Choguel kɛlen k'o bɔ location na villa dɔ kɔnɔ AC 2000 kɔnɔ so yɔrɔ tun bɛ sara 50,000 yɔrɔ ɲama nɔgɔlen dɔ État tun b'a louer 50,000 kalo la san kɔnɔ joli bon Choguel y'olu de bɔ o yɔrɔ la yen sisan ka na o bila o yɛrɛ tɔgɔ la so kɔnɔ bâtiment R+7 soden 7 ka taa sanfɛ a y'a jɔ ka ban ka tila ka miliyari 60 to a kɛsi kɔnɔ 60 miliyari a y'o de to a kɛsi kɔnɔ télécommunication domaine kɔnɔ il a formé 800 jeunes a ye maa 800 de formé nin baara in na docteur Choguel Kokala Maïga a ko ale bɛ bɔ yan don min na ko ale taara ka miliyari 60 de to yen ko ale bɔra nin so nin kɔnɔ ko ATT ma sɔn ka taa so nin dayɛlɛ wa IBK yɛrɛ ma sɔn ka taa so nin dayɛlɛ wa so nin État bɛ ka baara kɛ a kɔnɔ mais État ma sɔn ka inaugurer a fɔ tubabukan na ko inauguration ka dayɛlɛ officiellement jamana ma sɔn ka kɛ parce que n'a kɛra Choguel tɔgɔ bɛ fɔ a la mais o tun bɛ location na o ale de y'o bɔ location na k'o bila tɔgɔ la du kɔnɔ o ka tila ka jɔ ni impôt ni taxe ni sarali ye société ninnu fɛ o n'o ye Maltel ni Orange ninnu ye a tilala k'o bila nin so dagabana nin kɔnɔ ka tila ka wari kasabiya miliyari 60 a b'a kɔ don don min na o de bɛ kɛsi kɔnɔ mais o ko f'u ka lanɔgɔ ko f'u ka tɔgɔ tiɲɛ ko f'u ka f'u ka ye wari suɲɛ aw ni ala cɛ Choguel Maïga bɛ nin jɔ don min na maliyɛnw Mali gouvernement ka so tɛ yen mun cɛ ka ɲi ka tɛmɛ nin kan mun ka bon n'a ye fana dɛ mun ka jan n'a ye ni étage 7 étages a y'a lajɛ dɛ plus de 7 et Choguel Maïga nana ni projet de ko 17 étages ATT kun sɔnna dɛ a ye kuma in lamɛn dɛ Choguel kun bɛ fɛ ka étage 17 de jɔ a wari kun bɛ yan financement bɛɛ sɔrɔli politiciens taara fɔ ATT ɲɛna
yara ATT kun kelen bɛ ka yɛrɛ la ko ni politicien taara fɔ général ATT ɲɛna ko n'u ye Choguel to yen k'a ka étage 17 jɔ ko ɲɔgɔn so ma jɔ Mali kɔnɔ ko n'o jɔra dɔrɔn ko Choguel b'o tɔgɔ ta wallahi ATT y'i ban bɛɛ ni n ka diɲɛnatigɛ cɛ a bɛ tiɲɛ so Choguel bɛ nkalon Choguel balolen bɛ a kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna o bɛ yen témoins bɛ yen n bɛ ka kuma ni Ala cɛmancɛ de la étage 17 a wari bɛ yen dɛ ATT ko non ko k'a kɛ 7 ye so jɔra ka ban ATT ma sɔn k'a inauguré ATT kun bɛ fɛ ka kɛ politicien ko ni ATT y'a kɛ ko Choguel b'a tɔgɔ ta Malien ni so in jɔlen fɛ Choguel d'a jɔ dɛ a filɛ ni so in a bɛ fɔ ne ma ko AMRTP ka c'est-à-dire quoi i b'a dɔn n bɛ ka kuma bɛ ni ka kasi quoi c'est-à-dire jugu ATT y'a ka président don ka ba la o ma sɔn ka inauguration kɛ IBK fana nana o ma inauguration kɛ mais Choguel d'a jɔ bon an bɛ kule ko Faransi ma ɲi an bɛ kule ka an bɛ sɛgɛn na mais an ɲa bɛ mɔgɔ minnu bɛ ka na an ka fanga la u si tɛ ka na Mali ko la u bɛ ka na u yɛrɛ ko de la jamanaden ɲumanw farafin ta fɛ Mali dɔrɔn tɛ dɛ an t'an ka den ɲumanw fɛ an bɛ den ɲumanw kɛlɛ de tant qu'an b'o la an tɛ taa ɲɛfɛ bilahi talahi ka Alpha Omar to fanga la u y'a kɛ Baba Soura la Baba Soura kun bɛ fɛ ka réalisation dɔw kɛ u y'u ban ko n'o kɛ k'o bɛ fɛ ka kɛ président de Dabiya Babani kun bɛ fɛ ka ko caman kɛ u y'u sen d'a kan adama mɔgɔ ninnu caman y'i sen d'a kan ko n'o kɛra ko bɛ kɛ président ye ni ɲangoya hasidiya ni n'an ka jamanaw bila kɔfɛ c'est an tɛ den ɲuman fɛ quoi maa min bɛ jamana fɛ an t'a fɛ l'homme noir c'est la race la plus maudite an ma ban hali bi dɛ ni ma kɛ yan yara e ni Ala cɛ k'a bɛ étage 10 Choguel ko k'a bɛ étage 17 jɔ u ko non ATT kun sɔnna dɛ politicien taara et puis mun ye ne Segu Tunkara faga ATT Choguel ka na ni k'a bɛ centre industriel jɔ Segu usine centre commercial k'a kɛ yɔrɔba dɔ ye mɔgɔ a b'a dɔn mɔgɔ joli kun bɛ baara kɛ yan mɔgɔ ba 40 ou bien mɔgɔ ba joli mɔgɔ ba 4 mɔgɔ ba 40 o de kun kan ka baara kɛ yɔrɔ in na baara projet sɔrɔlen Sud-Africains ko k'u b'u jɔ n'a banquiw ko k'u b'u jɔ n'a ye wallahi billahi ATT y'a sen d'a kan politiciens taara ATT fɛngɛ ko ni Choguel ye nin kɛ k'a b'a tɔgɔ ta aw bɛ fɛ an ka taa ɲɛfɛ de yan a nana transition in fana tuguni Choguel ma i ka nana transition in a taara Dubaï k'a taga hɛrɛ ɲini ka se jamanadenw ma Assimi Goïta o projet ta k'o di Batlou Niang ma mais tout est là u bɛ balolen bɛ o ne bɛ ka kuma Choguel balolen bɛ Assimi Goïta balolen bɛ Batlou Niang balolen bɛ mais n k'ale kuranɛ la n tɛ ka nkalon tigɛ Malien to le bɛ mɔgɔ ko de la i bɛ nasa dɔrɔn he Assimi taa n'a ye mais u ɲɛ tɛ u tɛ nin ye o fiyonnen don u kulo gerelen don o ɲɛ cilen don o caman ɲɛ tɛ nin na mais ni tiɲɛni de kɛra o bɛ bɔ a kalama o bɛ ko an kun tɛ nin kalama koyi Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an ka cɛ ka kuma tɔ la 2010 ka Côte d'Ivoire to guerre la Bago contre Alassane Allemagne nana ko bɛ trésor sigi ka di Alassane ma yan 2010 Alassane ka trésor tun bɛ yen ko NCI TCI c'est TCI ou bien c'est NCI TCI trésor dɔ kɔni tun bɛ yan o y'a sigi ka di Alassane ma je pense que c'est TCI parce que NCI bɛ sa TCI o trésor dayɛlɛ hôtel de golf la maa min ye trésor dayɛlɛli baara kɛ Choguel de y'a kɛ Choguel ko kala Mayiga ale de Alassane Dramane Ouattara ka trésor sigi golf la parce que a denw tubabu ko cɛ kelen de bɛ se ka nin kɛ Afrique k'a bɛ Mali la ATT ninnu ni Choguel ninnu ka sira fɛ Alassane ko trésor sigila hôtel de golf la Choguel sen b'o la parce que a dɔnniya b'a la wa o de sen fɛ a yirala ko Choguel ye maa 800 de formé o baara nin kɛli la farafinna kɔnɔ 2016, 2017, 2019, au sein de nous, je pense que c'est 2017, 2019. Attentat de Kera Korvar, ko Bassam Gidala, attentat de Kerai. Au Moura, nous avons mis les Mali au Mori. Bassam me jate Abidjan capital foro fait toi boutila. Le Korvar capital Abidjan. Au Bassam Gida, moi, mon attaqué, on nous a mis les fonds au Mori. Grâce aux moyens que nous avons donnés à l'État malien. Ko olu ye minɛn minnu di Mali État ma olu ye labɛn minnu sabati Mali État kɔnɔ olu ye machine minnu ɲini k'a di SG ni service de renseignement ma Mali kɔnɔ ko ni attaque sugu mana kɛ farafinna kɔnɔ ko moyen bɛ yen ka tɛgɛ da o tigilamɔgɔw kan ko o de kosɔn maa minnu ye attentat kɛ Côte d'Ivoire o sera ka minɛ Omori docteur Choguel Kokala Mayiga ale de ye nin fɔ a ko ale Choguel
ale machine munu do Mali administration kono na ka doniya yi ko o de ya to ma munu nye hotel Radisson attaqué Bamako kono hotel Radisson ka attaqué ma munu nyo ketere sera ka daw ka na le ka sababu di parce que ale de yo machine munu nyine ka di Mali état ako nous avons doté l'état des moyens nécessaires capables de détecter tout mouvement suspect docteur Chibol ko voilà son be Bamako garon me da shu la za oro ko so shol ko kuma on te sega la quoi na kada chugo ay na na chugo la on sigile biya ka awma ala ka tien bangi halibi afle ko kuma mfo tanto Mali service de renseignement ka matériel sophistiqué glan ka dama shogel dake ka terusi baw ka tege daw kan mena misali aklendi awma Alpha Yaya Sangare malien bela jelime Alpha Yaya Sangare donc munye livre bo Mali armée contre la colonel Alpha Yaya Sangare munye livre bo ta Mali surasu la goshi ko Mali surasu be ko ka flow faka mogomi ya bo surasi chem ye livre bo Mali surasu contre ko colonel Alpha Yaya Sangare John e Aïgra est-ce que Mali service de renseignement bora kalama wa est-ce que Moribo Kone bora kalama ko janfa be Mali contre la ko livre rasera mena Mali contre la Choguel Maïga de bora kaira ka fo ko livre in konana ko akeleme ko kata Mali armée la goshi Mali mogomi ni bara bain be kaka jamana yi est-ce que horon yere wulu den halala den kangi sigi kibo la goshi kiba shweni ngalo ube fendo ta kibo noro tigila ambe fe katanye fe ango ngambe fe katanye fe colonel Alpha Yaya Sangare a photo fleni Choguel Maïga de tege daninga Mali service de renseignement ma tege daka Modibo Kone baka yorola ota do mu yere kera Mali be chi Modibo Kone te baka lama parce que aline Modibo Kone be video flé la wakati na Choguel Maïga be Mali makara la wakati la Mali Choguel Maïga renseigné me bi ka teme Mali service de renseignement ka nin koroneche abe mu do ta do ne reflé ka fanyana bi Choguel Maïga ya ka doctorat ke en télécommunication ay diplôme musoro aflante mu ya dan kalana Choguel Maïga de tegeda colonel Alpha Yaya Sangare kan ado akumana ay Choguel Maïga re kuma kana me e Alpha Yaya Sangare janfa do Mali contre la ma folo min bora kalama Mali shima ba kalama al nere ma ba kalama Choguel Maïga de bora akoko Alpha Yaya Sangare be ka Mali janfa kaga livuru ferle me faransi mogomi Mali ona kunu ko bo sinola Mali janfa baga mami ye livre semeka anga surasu la goshi mami o yira abise ku jo kote surasu fe de pasi mi goita ma wolo Choguel beka surasu defa surasi yere wolo de surasi halala de o te Choguel kele surasi waringina escroc espion o de be Choguel kele sinon surasi halala te Choguel kele parce que Choguel ye surasi di Choguel Maïga ka mentor Moussa Traoré di Choguel te Modibo Mogo 100% go malien be bodo ne ba fait ne Modibo Mogo de ne to dogo mogola mais moi je respecte sa position ne ba ka position respecter beni ka position do kelela Choguel Maïga ka idole Moussa Traoré di ni aye irisu karela kamarama fam fere Malima Choguel balole me ne balole me irisu ka sekere ale Mali war do fendo be irisu fe ka sekere di Choguel Maïga ne Moussa Traoré général Moussa Traoré Modibo Keita me Moussa Traoré ma songa irisu labla Moussa ni risu tura nyogon bulu angarma be kume boy risu de fi mais Alpha Yaya Sangare colonel Alpha Yaya Sangare mu ye livre se Mali contre la fa Mali janfa ni Choguel ya dénoncé Mali be colonel Alpha Yaya Sangare don a photo fleni ay Choguel yere kuma kana jabe ka mu fa Alpha Yaya Sangare ma o ga soro Malien chama be sinogo la de famille. Moi, je vous ai dit, cette transition-là, à la débâcle. Ce livre a été publié en Europe depuis décembre. Ils l'ont lu. C'est même épuisé. Il y a des avocats qui travaillent là-dessus. On est venu nous mettre la poudre aux yeux avant-hier pour dire qu'on a donné un feu. Mais c'est fou. Voilà. Tout ce qui est en train de se faire en bas Kalama. Voilà. Allez, de bas Kalama. Choguel Maïga Assimi Koitala Sigi. Ko Alpha Yaya ni Ablaye Maïga be ka taka janjo ke wakati mina Choguel Maïga yi dugo kata Assimi yora ka fo Assimi Alpha Yaya Sangare ya janfa tellement Assimi ya confindo amadala Choguel Maïga yi Assimi avisé de Assimi madala Choguel Maïga obligé ka Sadio Camara de wuli Sadio Ngolo Sadio ka kigunde Choguel Maïga Sadio wele do Sadio de ordre du ko Alpha Yaya Sangare mene Assimi ya kena fo foiti
a kina fo foiti awa jode ma bi ko ye faso de njugu ala ye farafin barka banka halaki ka ta tien do rete nin ko drone du janfa toujours dans la trahison sur les faux tien flo nyakoro machit ce qui ban tiena la vérité elle est là la vérité elle est unique wallahi ngaloma de ga jamana sijo che ibi dugo fen bela iti dugo alala wallahi billahi Patrice Lumumba be faka domina mais ne be malien mémoire rafraîchi Patrice Lumumba je pense que a viro kumbola tunna nye video nye sang Patrice Lumumba minele a kana son Congolais nimisara Patrice Lumumba ko chugumna au kanimisa shogel ko chugala Patrice Lumumba minele ay Congolais de kuma kana ja abeka mamunu beka munke shogel la de ay la ja Congolais fana kuma munke Patrice Lumumba be mine domina ay Congolais de kuma kana me. Vous êtes content maintenant? Oh, et pourtant, je suis tellement content, pas mal, hein? Je suis tellement content. Pourquoi vous êtes content? Parce que Lumumba est mort? Oui, sûrement. C'est tout à fait comme je vous ai dit la fois passée de la télévision que si cet homme n'est pas mort, alors là, on ne serait pas un peu sérieusement. Comme il est mort, je suis tellement content. Oui, vous me voyez rigoler même parce que je suis tellement content. Et ça vous embête pas qu'il était assassiné comme ça? Oui, sûrement, comme il est assassiné comme ça, si c'était dans mon avis. Si c'était vers moi, Emmanuel, je devrais même le manger. Hein? Si c'était chez moi, mais je devrais même la manger, comme on mange les chikwang. Qu'est-ce que vous croyez qu'il faut faire avec les Lumumbistes alors? Avec les Lumumbistes, si dans mon avis, si on les arrête, on peut les envoyer. Si j'étais à la place du chef de l'État ou si j'étais une autorité, mais je devrais le foutre tout ça à Bakwanga, alors on devrait le couper les oreilles. Et aujourd'hui on coupe l'oreille, demain on coupe les bras, le lendemain on coupe les jambes, on les laisse comme ça, de fin jusqu'à dès qu'il mourra. Alors on les prend, on les met comme les statues, les squelettes. Dans cette Abela jeli ni mesa. Ni Congolais de kumakame. Ko Patrice Lumumba kuka ko mogo be Patrice Lumumba fe ko ku senteke ku ko nu senteke bisinu ku bu klo teke ko ku teke quoi. Connaît Patrice Lumumba sogo dans les makale ba ngini Congolais da mine fanade ka di to mo ka faka o John Dendo de ban fe bi ou be fe ko ke shogel la halala den yere wolo den te mamia yere faka jamana kani beke shogel nani shogel ye savandi kana AGFO créer ka AGFO créer ka TDP créer ka AMRTP créer ka etaji jomu nyogonte Mali administration na ka juguya finta ka nyasama ka bali ka barake depuis atete kle obe ka che bali ka barake o ba yira ka fo jamana nkono jamana problème nyamogo kodi ala nyamogo nyuma ndama mumbe jamana fe mumbe kanani projet wi ka projet ta ka ba nyese jamana do ma kono yo ke ko bo tokota. Voilà le Mali. Et ma Patrice Lumumba fagara domna o ya muso libua o ya Patrice Lumumba muso wallahi mena boka yira o ye Patrice Lumumba muso mina ka gushi ka fini bala ka langolo ka fotota aba l'homme noir c'est la race la plus maudite sur cette terre o sijugu denkelen do be hali Mali kono bi o te faso de nyuma fe faso de jugu de kaduyi mo langolo de kaduyi o sijugu do be bi o lu te faso de nyuma fe jomi se ka foko ben le cerveau te Mali fe anga shogel da ka fe jomi se ka foko ben te Mali fe. Qui peut se lever dire que Ben est contre le Mali? Foni keraïte halala de. Beba do Ben me Mali fait. Ou ye Patrice Lumumba. Mena muso wala. Aba ketore ma fin se benga nyakwa. Voilà. Patrice Lumumba Mousso Fleni. Voilà. La femme de Patrice Lumumba dans les rues de Lumumbasi, voilà, dans les rues de Léopoldville, après l'assassinat de son mari. Patrice Lumumba Mousso Fleni. A Kanangolo de Fleta, à Bouboulotan. Ou bien qu'il y a la il va qu'on gon quoi. Avec quoi de Shogel là. C'est-à-dire, Tchèga RFA, Ibi RFA, Orato, Emaï, Congolais Joli Sara, Patrice Lumumba Sani Jet, Biche Congolais Joli Sara. Plus de 6 millions de morts, 10 millions de morts au Dekara.
jamana moko bala maloya kada ala te baraka do jamana la e ma depuis sokel libuli ni fond damna ay ataku be ka caya chugumina na mantle billahi ala te here kanye ala e mo nyuma undama ambe kulu kele ala bi se ka here kanye here kante here do here flanya korokui ak ma bulo kala yaw mo kede ya ala ka nyuma dawo